Alhamdulillah ambe ala fo ka barkada ambe ala tanu parce que bi sans ba flani mugan kili adun laba parce que biya décembre kalot le bi sabay ni sini bora la o yan donné sankura kono ambe duwa uke anga finitigu andiu an balmaw duna minun banga jamana ka minun nana an dɛmɛ fɛn o fɛn nin tora kɛlɛ la fɛn o fɛn bini kɛr'u ka k'u bɔnɛ u nin na an bɛ tasi bila kɛ ka s'ulu ma ala ka hin'u la ala ka yafa k'u ye mali kɔnɔ ani mali kɔ kan maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ wele kan bila ka taa bɛɛ ma ministre de l'éducation donc benga kuma bamba kuluma yoro ka kuma éducation no e anga kalankoi beba do ka fo bibina mali kalanko gelaya u ba kono gelaya ba u ba kono mais ala ya ndame cogo mina ka salon kalanko ka kunce herala amba ala kelen dili nyina kalanko fene aka se ka sira sɔrɔ aka se ka kɛ ni basigi aka se ka kɛ ni hɛrɛ an ka jamana kɔnɔna na ka taa kai fo kidal bon o bɛ se ka sɔrɔ cogo di o tɛ se ka kɛ ni maliyɛnw bɛɛ mu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma b'a daminɛ minnu na o ye ekɔli karamɔgɔw kalan tɛ se ka kɛ karamɔgɔ kɔ dɛ ni kɛra fɛn o fɛn ye karamɔgɔ de y'i kalan an fɛn o fɛn bɛ yan karamɔgɔ de y'an kalan mais a tɛ ɲɛ fɛnɛ ekɔliden somɔgɔw kɔ a tɛ ɲɛ fɛnɛ ekɔlidenw yɛrɛ kɔ ani minnu nana ka bɔ jamana wɛrɛw kan ka na anw dɛmɛ n'an b'a f'u ma ko partenaires u ka ca tena se ka tɔgɔ fɔ mais ni ko partenaire technique et financier kan b'ulu bɛɛ de dɔw bɛ yen minnu bɛ na an dɛmɛ kalanko sira la dɔw bɛ yen minnu bɛ nafolo bɔ ka na anw dɛmɛ olu bɛɛ de ko don an bɛ barikada bila ka taa u bɛɛ ye an bɛ barikada bila ka taa jamana ɲɛmaaw ye ɲina aw bɛɛ y'a dɔn ka taa août 2021 kɔnɔ fo ka na se bi la baara dɔ bɛ yen n'o ye an ka kalanso yɛrɛ a labɛnnu a n'a dilannu président de la transition n'o ye colonel Goïta ye ale yɛrɛ ye projet kɛ n'an b'a f'a ma ko projet présidentiel phare concernant l'éducation n'o ye kalanko ta fanfɛla ye n'i y'a ye kalan bɛ kɛ n ko kalanyɔrɔ de bɛ yen kalanyɔrɔ tun tɛ yen dɛ a kun tɛ yɔrɔ caman na en tout cas an ka école publique kɔnɔ kalanyɔrɔ tun t'a la donc an y'o baaraw daminɛ alhamdulillah bi bi na an bɛ se k'a fɔ ko a tilancɛ ala y'an dɛmɛ o kɔni kɛra tilancɛ min bɛ yen o fana tɛ ɲɛ fo halisa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nafolo ko b'a la fɛn o fɛn n'i sen don o baara la k'anw dɛmɛ k'a kɛ an b'a fɔ ko bɛɛ i ni ce ala k'u sara objectif wɛrɛ bɛ yen o ye mun ye o bɛ taa musomaninw ka kalanko kan n'an b'a f'a ma ko scolarisation des filles fɛn o fɛn n'o b'a to musomaninw ka se ka kalan surtout an ka tugudaw kɔnɔnaw na musomaninw ka se ka école kɛ o fana o y'an ka objectif ba dɔ ye ni an bɛ fɛ vraiment n'i y'a ye anw bɛ fɛn o fɛn na bi c'est parce que anw kalanna donc an bɛ ala deli an ka musomaninw an bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma olu fana ka kalanko o fana ye priorité dɔ ye jamana ɲɛmaaw fɛ o ye priorité dɔ ye an ka haminako dɔ ye an dɛmɛbagaw fɛ o ye priorité dɔ ye n'o ye haminako dɔ ye jamanadenw yɛrɛ fɛ n'i taara yɔrɔ yɔrɔ bi k'i bɛ taa kalanko fɔ u b'a fɔ a y'an dɛmɛ cɛmaninw kɔni bɛ taa école la mais musomaninw ka kalanko fɛn caman de b'a kɔnɔ
n'ala sɔnna an bɛ se ka waati wɛrɛ sɔrɔ k'an da don ka ɲɔgɔn ye ka kuma musomaninw ka kalanko o dɔrɔn kan parce que o fana ye programme ba de donc alhamdulillah bi bi in na an bɛ wele kan bila ka taa administration scolaire fɛn o fɛn y'anw dɛmɛ baara la partenaires ekɔliden somɔgɔw ekɔli karamɔgɔw an bɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ɲinan fana kalanko a ka se ka taa ɲɛ synergie ekɔli karamɔgɔw minnu kɛlen don ka baara bila dɔgɔda an b'a ɲini u fɛ n y'a fɔ aw ye tubabukan na n ko gouvernement ma ka datugu cogoya si la hali kunu commission de conciliation ye baara kɛ n'u ye comité sigira comité interministériel gouvernement fɛ ministre 9 de b'a kɔnɔ an ye rencontre laban min kɛ ministère du travail la an y'a kɛ ni ministre 6 de ani commission de conciliation mɔgɔ 7 ani olu yɛrɛ école karamɔgɔw mɔgɔ 7 pour que an ka se ka sigi ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka solution sɔrɔ minnu b'a to baarabila in kana kɛ an bi barikada bila ka taa kosɛbɛ kosɛbɛ école karamɔgɔ minnu fana y'anw dɛmɛ ka examen kɛ public syndicat du public o b'o la ani école communautaire n'o ye SNEC ye syndicat catholique ka syndicat o b'o la école privée ka syndicat o b'o la école den somɔgɔw b'o la école karamɔgɔ wɛrɛw b'o la volontaires b'o la minnu ye u tɛgɛ di gouvernement ma pour que an ka se ka baara kɛ examen ka se ka kɛ Mali bɛɛ kɔnɔ a kɛra fana ni nimisa wasa ye u ni ce u ka baara la halisa an bɛ wele kan bila ka taa gouvernement ka laɲinini ye mun ye don o don président de la transition b'o fɔ anw ɲɛna a ye sigi ka kuma a ye sigi ka kuma damu b'o de la sigi ka kuma ɲɔgɔn faamuya b'o de la donc hali bi gouvernement ka dayɛlɛlen don an bɛ continuer dialogue fɛ an b'a ɲini u fɛ u fana k'a lajɛ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ min dir'u ma n y'a fɔ n ko grille ni révision kɛra tuma min min dira école karamɔgɔw ma o ye 13 milliards de ye miliyari 13 sisan min proposera u ye fana ni gouvernement ko k'a b'o d'u ma ko n'o y'u ka prime spéciale ye o ye 7 milliards ye miliyari 7 miliyari 13 miliyari 7 mana fara a kan an bɛ miliyari 20 na halisa dɔ kan ka d'u ma mais an bɛ problème min kɔnɔ k'a fɔ ko ban don ban tɛ dɛ min bɛ se ka kɛ o de filɛ ka f'u ye u ka sɔn o ma an ka baara reprend n y'a fɔ synergie syndicat u kan k'u disi gosi k'a fɔ alhamdulillah min dira fonctionnaire tɔw ma o taara olu ta de kan a taara olu ka grille de kan o fana ye dɔ ye o ye koba di donc halisa an ka sigi ka kuma an ka ɲɔgɔn faamuya école ko in an bɛɛ kunko de don école ko tɛ mɔgɔ kelen kunko ye parents d'élèves ka baara ye min ye u k'a kɛ école karamɔgɔw ka baara ye min ye u k'a kɛ n ye lahidu ta u ye k'a fɔ ko gouvernement fana ka baara ye min ye ni ala sɔnna gouvernement fana engagélen don gouvernement b'a kɛ parce que an bɛ transition de kɔnɔ gɛlɛyaw ka ca donc f'an k'a lajɛ ka ɲɔgɔn faamu k'an ka jamana sama ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ fɔlɔ parce que an kɛlɛkɛbagaw ka ca a bɛ fan bɛɛ kɔnɔna na ani kɛnɛmala la mais kɔnɔna na an tɛ se k'o de faamuya parce que Mali ye Mali de ye maliden bɛɛ de kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'an ɲɛsin minnu bɛ kɛnɛma minnu bɛ kan ka anw kɛlɛ pour que k'anw bali k'an ka souveraineté n'o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya ye an k'o time minnu bɛ kan ka anw bali k'a fɔ anw ka nafolo minnu b'an ka jamana kan malidenw ka se ka nafolo in a ka se ka u nafa u ka se k'a sɔrɔ o bɛɛ ye kow ye n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma an tɛ se k'a si sɔrɔ donc ala ka hakili ɲuman d'a ma sankura hɛrɛ ala k'o di anw bɛɛ ma k'o d'anw ma Mali kɔnɔ ka Mali sumaya ka kɛlɛ in ta k'a bɔ an kan ka bana jugu in ta k'a bɔ an kan ka ɲɔgɔn faamuyabaliya ta k'a bɔ anw kan pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamu an k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la an ka minnu dara ala ka hin'u la ala ka yafa k'u ye n'ala sɔnna a ma 2022 engagement min ni transition ka engagement an ka autoritéw ka engagement u bɛ min fɔ an ye don o don n'ala sɔnna a ma n'an taara o sira fɛ an bɛ bɔ nɔgɔ la surtout kalan t'a fan an mago bɛ bɛɛ la bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ kana an ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que ni kalan ma kɛ jamana tɛ bɔ nɔgɔ la or kalan in bɛ daminɛ an ka denmisɛnnin fitininw de la il faut ka an ka se ka éducation ɲuman k'a d'u ma k'u kalanko cogo ɲuman na pour que olu de bɛ na kɛ sini maliden ɲumanw ye olu de bɛ na Mali baara sini donc kalanko in ye bɛɛ kunkanko di
n bɛ wele bila bɛɛ ma bɛɛ k'i sen dɔ la ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye san kura min bɛ na ala k'o kɛ hɛrɛ san ye ala k'a k'an nafa san ye ala ka jamana sumaya donc kuma dakurunya fila min bɛ ne bolo k'a lasa u ma bamanankan na o de fana tun ye nin ye hakɛto b'a kan sali ala muhamadu sali